FM Ibrahim Traoré Bilbili mi sigiyɔrɔ bɛnbɛn Maltais jamana ma Ibrahim bɛ fo ka waliɲuman dɔn Ibrahim Touré a bɛ aweka dɔn yɔrɔ la yɔrɔ min bɛ yen n'an b'a wele ko aweka dɔn Arabie Saoudite Saudi jamana ale bɛ yen mɔgɔw bɔlen kɔ yen min ye Amadu ye aweka dɔn belebele n'o bɛ aweka dɔn Amadu Kofɔ Amadu Bagayogo cɛkɔrɔba in n'a ka denbaya olu fana sigiyɔrɔ bɛnbɛn aweka dɔn Indonésie an b'a baara kɛ an b'a maa bɛɛ fo dɔn waliɲuman dɔn Indonésie Indo film an denmisɛnnin ma y'a lajɛ dɛ an bɛ taa tanda caman bɔ ka Indo film lajɛ o ni Indonésie tɛ kelen o aw tɛ kelen ayi e de la ka Indo film tɔ film tourné tɔ Indonésie i y'o ye min wa Indonésie ani tɛ kelen ya abada Indonésie o y'a damana dugu ye Inde y'a damana dugu ye ne hakili la n k'a bɛɛ i bɛna maaw ka jamana yɛlɛma cogo di ayi e ɲininkali kɛra e bɛ fili wa maa bɛ se k'a bɛɛ dɔn wa i bɛ ɲininkali de kɛ fɔlɔ yanni k'i k'a kan o yafa ma kɛlɛ tɛ o komi Inde b'a bɛɛ la o hali na Inde b'a bɛɛ la kɛ mais de Amadu Bagayogo ya Amadu Bagayogo awɔ Aisha e de Amadu Bagayogo wa awɔ ayi bɛ e bɛna fɔ ko fitinin k'e tun bɛ taa Indo film lajɛ o ni Indonésie tɛ kelen koyi kabi mere dure ni saya nana b'a sɔrɔ anw b'an dogo bɛ ma kelen kelen ni u de sɔrɔ ye e sɔrɔ fɛ kɔnɔ u ye jɔni ni jɔni anw t'o la o dɔgɔnɔw ni Kulubalilakaw dama anw t'a la nɔgɔ basi tɛ ala k'an ni sababa bɛɛ nɔgɔ min ye aweka dɔ belebele an bɛ foli lase aweka dɔ Sori Jalo ma a bɛ Itali Jibril Touré a bɛ Itali nɔgɔ min ye kunnafoni camanba den b'an bolo kɔrɔ fasiri kɔnɔ fasiri min ni aweka dɔ an bɛ ka wuli ka jɔ ni cɛsiri kɛ ka se ka aweka dɔ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan faamuyali bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min o kama Soir de Bamako ale kuma n bɛɛ Soir de Bamako aweka dɔ maa min kuma b'a kɔnɔ o ye Maimuna Dunbiya ye Dunbiyamuso a y'a jira k'a fɔ min ye aweka dɔ wuli ka jɔ ani cɛsiri min n'o kɛra an kana ɲina fiyewu min ye aweka dɔ Lansana Fofana belebele in fana b'a lamɛn a ko aweka dɔ Lansana bi fo a ko UNTM Union Nationale des Travailleurs du Mali ani gouvernement i ka dɔn k'a fɔ sigikafɔ ni n'a ma ɲɛ k'a fɔ an k'o ye damu ye o min kun b'u ni ɲɔgɔn cɛ i ka dɔn k'a fɔ ni sababuma bɛ bilen dɛ siratigɛ la min ye centrale syndicale ba min filɛ nin n'a bɛ INTM ko fɔ tile 5 baarabila cɛri aweka dɔ o y'o kɛ fɔlɔ ala sɔnna ma o k'o yɛrɛ o daminɛ fasiri kaba a ko n'i ye jateminɛ kɛ négociation aweka dɔ n'o ye sigikafɔ ye min kun bɛ gouvernement ani Union Nationale des Travailleurs du Mali min kun bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ dɔwɛrɛ tɛ min ye aweka dɔ ninnu ye papier dɔ de da tabali ka kalo tile 26 en 2021 k'a yira gouvernement na k'a fɔ k'olu kɔni u bɛ fɛ ka baarabila la baarabila min bɛ sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ i ka dɔn min ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ sabula olu ka ɲinifɛn caman bɛ yen n'u ni gouvernement n'u bɛnna la sɛbɛn kɛra ka bolo dɔ k'a la nka min ye aweka dɔ Union Nationale des Travailleurs du Mali olu ko k'olu kɔni ɲɛ b'a la cogo min wakɔrɔ nama tɛ k'i kala don a ɲɛ na ka bɛn ni nin ko ye o de kama UNTM kɔni ye papier da k'a jira k'a fɔ ni ala sɔnna a ma kalo tile 17 min n'o ye bi ye ka taa se tile 21 ma fɛ juma don ye sa juma yɛrɛ b'a la koyi k'olu bɛna baarabila boloda baarabila in aweka dɔ a bɛ tali kɛ olu ka maa fɛn fɛn bɛ yen kɔni bɛ UNTM na a bɛɛ lajɛlen u bɛ baara bila terikɛba ko a ko ni dun y'a lajɛ kalo 3 kɔfɛ Union Nationale des Travailleurs du Mali n'a bɛ UNTM ko fɔ u ni Guakɔrɔ nama bɛnnen ko la ka bolo dɔ kɛ fɛnw na ka na ye k'a fɔ aweka dɔ o ma bila ba la o de wolola aweka dɔ nin bɛɛ lajɛlen na terikɛba a ko jɔnko ala an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye koyi Guakɔrɔ nama min ye aweka dɔ wulikajɔ ni cɛsiri min n'o bɛ ka kɛ Union Nationale des Travailleurs du Mali fɛ n'o bɛ UNTM ko fɔ baarabila min filɛ nin n'u bɛna ka n'u boloda a bɛ n'a fɔ gouvernement u m'u sigi ka hakili jagabɔ kɛ k'a ye a bɛ sɔn ka kɔlɔlɔ min lase jamana ma yalima a bɛ sɔn ka gɛlɛya min lase jamana ma kana sɔrɔ UNTM aweka dɔ ale dɔrɔn tɛ koyi jɛrɛjɛkulu wɛrɛw bɛ yen minnu yɛrɛ ti UNTM na olu kɔni y'a jira k'a fɔ k'u ni Union Nationale des Travailleurs du Mali k'olu tɛgɛ bin ɲɔgɔn bolo o de siratigɛ la ni UNTM ye fɛn o fɛn min boloda olu yɛrɛ fana aweka dɔ u b'o boloda n dɔgɔ nin ko in bɛɛ lajɛlen ye min ye o de ye k'a fɔ an ka sigikafɔ sigikafɔ min n'a fɔra k'o ye damu ye maa dɔ tun bɛ yen n'o bɛ Maître Aruna Touré ko fɔ don fɔlɔ min na aweka dɔ n'o ye jeudi don ye UNTM ni aweka dɔ gouvernement mɔɔw ye ɲɔgɔn ye Maître Aruna Touré jɔnko ala ani aweka dɔ min ɲɛsinnen bɛ anw ka commerce jago an'an ka usine baw min ɲɛsinnen bɛ o ko ma olu de kɔni taara ka t'u sigi UNTM ani maa tɔw ni ɲɔgɔn cɛ i ka dɔn k'a fɔ a donni kama min ye aweka dɔ UNTM maaw
ko dabali bana na manye ka fo nyini few abi nyeshi ka se ministry so mi ma abi ministry so ta ani kobo ministry flag dama ka to siki ka ta ulu jabi we fe mi ma be awai ka do yente moma ama be mashima nga mi nye kala do to bela ka to be tuli haruna de awai ka do mi metre haruna kuma kan do de fo kuma ka inde ma be awai ka do yente moma hali doni de siratikela yente mo awai ka do dimina wo yelsa ka se ka basigi haruna makila ka awai ka da ko ken no ko ko ila ka kuma wala fo tuguni min ba jira ka fo ko awai ka do gouvernement taina na follow me kun famara ni masa wallahi kata kambi adamena na tugu mela wala ni ngakala de ni ngemfe mba no fe agemfa ma ko ni ngemfe mba ko ta bla angani bla jo flo ate inga di mangala ni akakala do ni angabla flo te inga kala de akari di tani bla baba bedimine baba ti dimi abedimi muna abedimi Khalifa Junior mteka tamisa Khalifa Junior ino ekli bon atikele meni ne asama doro ba tro Khalifa Junior fala tapere law muna baba ti Khalifa Junior la dege ataka tepre ni ami pasera beti tamia tere tale fi bashite ka kafe noir bayni ba fi na meya ibolo karika do ngata no maimuna ako kuma sa ni ya wai ka do yentem haruna afrika babu minvo babu yi ayajira ka fo kiri era buluka min ya wai ka do fenja mambo bulu ni mi se ka to wai ka do luko ni beguli ka joni chesiri ke se ka no mino ka se ko bulu da o min vleni ma min na na ka isiri ka fo ke bi kuma ka si ka fo ke ti ka fo de damui ka kila kana ye ka fo e ma kile ni kila kana ni bere ka yungo no papa libere no go kofo abi ma dimi koyi siri ka ba ko de kera so wiye yentem ni awai ka do nye bo afara kono ko awoloki awai ka do dimi awai ka do ku dabo akiri ba ako de strategela ni hakili bala gerebu fla de kera o gerebu fla ku kera sa 2020 ni bengan doy yentem awai ka do ani awa gouvernement ulu ni nyanje fo bi sa bengai abina fo ulu mo woleya yentem ulu ko ni la nyini chama uyoke ambi don mene ko bi pasiri ka ba ko yentem ire ni gerebu mi fleni anyama ba no be awai ka do ya bo ko fo atile tewa atile kunye ni labe sabla awai ka do akakere fa ma fenvembe ani fenvembe nywambulo aya be ku funi ka bella di ka ja bella jerila ka fo ko mi gerebu awai ka do alaba o bita gerebu la pasiri ka ba ko ba jira ka fo ambi don mene ko bi transition ha aywa bara wulila sade transition da wula sungola maye sabla ni min flene ni kuiba kuinta ka laje no kuyi abuna tige anafi akata ko sobede nga fasiri ba ko aku bara kelo o kata gervula ni chuina ika ninye gouvernement ka sigile tu tamam mene shishi mabo ka ko gouvernement aweka do ka ko ke ba ba ni chuwi ka ti bali mala ko sabla ni gouvernement min flene ku ko jugo ku miye o de jomaya mépris la strati kola et le mensonge ani ngalo Allahu akbar ne ma fode ayi abian le mépris et le mensonge ambi do ke ala ka ni sababa be basiri fle maimuna dumbia ka moloto ka franywanga minya aweka do sebe ngono sebe minu kwa makuso ade mo ko o ka bidumboli nyama so de mo ko mau fuli abeta nu kusigare ka kon dala amesi ka mo ko ma ko do na yentem kon ga grafui abu dala de mi folo kani folo da fer kono de ay kanake akadido ni kanake abana ma to de biu abana swela bande o makai amne ala kan so baba be ya rabia mo 6 jours mbe 6 jours jimege ka blasira ke ka jimege blasira kalo bele yo ke le na nyon fe ani na mana nyon mba blasira de lo jimena una na nyon fe de mba blasira mba ni jara ni yogoy ajara yede nteka se ka te midi watina ka bi sumolo duna domi chedo be ni reti fe ka yenya ale de kambo ko ka ta ka mi o bana peu de ba yo fo nja tikara ja kedu ke ka kleku kuru bege ma do lo do awa ale ka filmu inde do ka ta ka mi o bana do na mi dra ka yi mu lo la bo ka ngata
basi da nyama mu nye suba be nyine ga ye mu denta o te nyine la sira ne be ngolo do me bona ti chaw ako albi anga na jamana en gouvernement o konnala ibe na ye ka fo ni do akun laba ina sa mamu me mun na en fait o dore o Goodluck Jonathan ako ayemu ye anga gouvernement de transition ay fere keni ka sira ko ni ka ayirula parce que ba ko ako ko mu nye sira maw abe do mine na fo bi ko ni ne anga gouvernement kele me ka gerante ko ni ka asiru nyon chirala ni akli bala namni wati mona muinye ibega fanga o dafrila muye sira maw ko ni uma ko tike jamana en konnala sangani wati bala dirino ka jola kana jamana en konnala kana transition jate mina ka laje kunne maw farla ka kanka to ya soro usra na bi ka takama parce que ba ko o konnala saniya jate mina ka laje juma do no karame ka lo pletan ani nani an ba fla ani sa mugan kele ni sira ko ni jamana masanga koro na be Goodluck Jonathan na ba le ko fo ale era muye chide abe mali gele ndam no wati na fuga na bila ale de sida ma ko chide juma temene na bena mekalo kleta ani nani ma ka panguru ko ni ochuna en fait ya parce que ba ko kabe wati muna mu Goodluck Jonathan yi aka panguru ochuna en fait jamana ko no e feran dabalike mama le dabe sika do transition ko na la ay nu bela jidin ko ni we nyuanye parce que ba ko ame domine na fo bi mu nye sida ma we ran na jitemina ka laje abi na fo up nyoko embla da ko muna na ye ka foko ato da ko la ko daga ko o ko na la sa une politique ma chama sira ka kuma ne jamana mau jamana famo usira ka kuma ali so civili mu ye Goodluck Jonathan ni aneni bela jene sira ka kuma ni ko fe ana na ye ka foko mu nye gouvernement ila makura ko oduna la de daga ko ako ni juwa jitemina ka laje Goodluck Jonathan ale kara so bi ni Mali do yere dama ani ka enfra non kan sabu ke be na ye ka fo M5 ton de ngumbe shiba do abni wati muna fanga ko ni adafilla mu ye fanga ye ayo luke ko kamaye o ko na la sa ne Goodluck Jonathan ye ayira ka fo ko Mali den shi sika to ko ni ko ina patika ba ko sira ko ni ka wuli ka to bela jine bela sika ako mu ye anga jamana transition mawi o be sira ko gerante ko ba ko ako ni juwa jitemna kala je watu temenona mu ye anga sura sala kam ngara so be ka fanga inda fili ko kuma la ni te dore ko mu ye finitigi no be sura si amana ka shiwa shiadi patiki do ko ni kana jamana ni kana amine sira mo we gerante dawla ayira ka fa ko tinya bi o tinya shini kala so be mu ye chokora jan na be mbadaw na bale ko fo colonel major ala retraite ya le wole ni kana fanga ko ni ka aje amma patiki ba ko amoni be domina ko mpi wuli ka joko ni abe senga mu transition ma ofe wala sa une mamu be nol damasika do fanga ina sika do dakele fe tuko muna ka bo dakele fe patiki ba ko o so wala mamu na o de sira mawi ga patiki ba ayira ka fo be domina ko mpi na be Goodluck Jonathan ko ne achuna en fait jamana ko na la akara so be furugu me Mali de era dama mun ni nyancha la akara so be ka usiki tabali kelenga ala shi ka batu nyancha la ba ko ko abe gori ga sadona na tawla ni mamu mbora en fait ne Mali de mun sira mu ye benga fo ga fo obiseka na wira dama ni nyancha tukumna Mali abiseka jo tukumna atero do anya sama so mala na kabola siran ko na la mu nye deketa ale kalam kala tigi nyama ibunya abala no kamu kala tigi deketa mi ye siran ni amba abarakela befo ye siran ko fo nyere do ake Abdurrahman Dugure e way kadi bo ko fo mi yen kan korba no yen to amai Amadou Dugure amba fo manzana petit bali do mi ye Mahamman Touré kumambe sebende ndo ko nouvelle horizon aya jira ka fo mi ye way kado ibora ki dadu mina hali ni ma do do nyaw na ka nyefolike ne na do fo aya jira ka fo mi ye way kado Mokhtar Wane mi ye awa a démissionnera premier ministre Mokhtar Wane ay wala seme mi ye way kado usratika bela jelena Mokhtar Wane away kado a wulila tukuni ka walan kalfala kan wali da mata kuyi ka kila ka nyina fe min ye gouvernement kura ako sigi tilela yin kuma in bela jele ni kuyi ba muson ka fo to wala tede ndo min ye Mali amedun mele ko bi president banguna premier ministre be na gouvernement away kado o te anguna ako de stratégie la min ye premier ministre min be anguna no ye Mokhtar Wane jongo ala pempe ni jugu wulila anofe pempe ni jugu imba ko sabula kabiri juma do kalu kleta ani nani tenene min na aye walan seme no kala ka dana ya daka joni ye dana ya daka transition nyama ba no be bandaw ko fo ye dana ya daka ni ya ye away ka do ako gelelimbe abulo do wala te dila nyinu didu sabula min ya away ka do ni hakli bala ma do be no be bubu si so ko fo Ibrahim Boubacar Keita ka wati ko ingelera ka gerete fo ka fo ko ati dabla min ye bubu si se aye walan seme na wono ngombela Ibrahim Boubacar Keita kala ki yelma dana ya saka da maminga ko de
ye Boubou Cissé o kumana sa o nana kesa wasabi wan nabi Boubou Cissé yɛrɛ yalisa min ye gouvernement a ka se k'a sigi a ko sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyara koyi an ye waati caman fifa a ma se ka ɲɛ sɔrɔ ala deli min ye awai ka dɔn Mokhtar Wane ta kana kɛ o ɲɔgɔnna ye nka Mokhtar Wane awai ka dɔn a bɛ ɲinini na ɲinini in ti dɔwɛrɛ ka maaw ɲini minnu ka fasodenya aw fasoden ɲumanya n'o ka don barika ka bon kosɛbɛ cɛsiri bɛ minnu na minnu fana bɛ yen ni awai ka dɔn ka baara kɛ fo ka se a dan na a kɛ ko ɲuman n'o fana ka di maa minnu ye i ka dɔn k'a fɔ Mokhtar Wane a ye wulikajɔ ni cɛsiriw dabɔ min bɛ se k'a to awai ka dɔn baara in a bɛ kɛ o cogo in na a ko n'i y'a lajɛ min ye Mahamani Touré Nouvelle Horizon a ko Mali awai ka dɔn anw ka ba ɲumankɛ minnu bɛ yen olu kɔni ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri kɔnɔna na a jirala k'a fɔ min ye Mali ye k'an ka gouvernement sigi gouvernement min na bɛɛ lajɛlen b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ nka min kɛ bɛ ka maaw kamana gan fɔlɔ jɛkulu min bɛ yen ko in yɛrɛ bɛɛ bɛ ka dabɔ min yɛrɛ kama n'o ye M5 RFP i k'a dɔn k'a fɔ olu bɛ don minɛ ko bi nɔgɔ k'i k'a dɔn u kɛn bɛ ka murutili fari da sabula u bɛ ka min dabɔ nin ye k'o bɛ k'a jira i n'a fɔ ninnu awai ka dɔn u mago de tɛ gouvernement na u mago ti dɔwɛrɛ la ko ɲinifɛn u ye min ɲini fo ka kɛ u bolo sɔrɔ fɛn ye parce que kaba a ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko nin kɛra donc ala INTM awai ka dɔn a fana jɔn bɛ kɛrɛfɛ Union nationale des travailleurs du Mali a de fana kɛn bɛ k'a fɔ k'a bi baara bila kɛ ntɛnɛn don n'o ye bi ye kalo tile 17 e k'o yɛrɛ ma kɛ ka banza wa o de siratigɛ la Mokhtar Wane donc ala baara in kɔni ti na kɛ baara nɔgɔ ye anw ka premier ministre in bolo depuis waati min na bandaw ye décret ta ka Mokhtar Wane k'ale wele ka tila k'a ɲini Mokhtar Wane fɛ a ka bɔ a kɔrɔ nama a k'o sigi sen kan gouvernement min bɛ ni awai ka dɔn o bɛ se ka kɛ gouvernement ye ni maliyɛnw bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ ka b'o donni kama fo bi a sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyara nɔgɔ transition min nalen filɛ nin ni hakili b'a la M5 RFP ka wuli ka jɔ o de kɛra sababu ye transition in awai ka dɔn a sigilen bɛ yen bi sabula M5 RFP waati min na awai ka dɔn Boubou Cissé a welela k'a sigi tuguni wulikajɔ ni cɛsiriw kɛra Boubou ye min kɛ Tibitaba ani Munumunu Salo la yalasa ka se ka gouvernement sigi sen kan a ko gɛlɛyara dɛ e ko a laban yɛrɛ Mali kabiri ala ye Mali naissance fo ka na se bi minisiri 6 walima 7 jate k'olu fara Boubou Cissé kan ka se ka gouvernement mara a laban kiri kɛra Wachicha caw c'est tout c'est fini c'est tout c'est fini daba firila nɔgɔ an bɛ o de la bi Mokhtar Wane ale de sugandira k'ale kɔni ta awai ka dɔn ni k'a kɛ premier ministre tuguni a k'a lajɛ maa minnu bɛ awai ka dɔn ni maa mago bɛ se ka k'u la n'u bɛ jamana in ladon a ladonko ɲuman na k'olu sugandi min bɛ se k'a to baara in bɛ kɛ ka ɲɛ cogo min Mali gouvernement kura maa dɔw bɛ yen minnu kɔni hakili la k'a fɔ a kan ka kɛ maaw de ye minnu awai ka dɔn n'u ye Mali dɔ k'a dɔn nakari k'a fɔ awai ka dɔn karisa ye n ka maa ye karisa ye n ka maa ye an k'o da kɛrɛfɛ baara ka kɛ a kɛcogo ɲuman na a ko n'i y'a lajɛ min ye awai ka dɔn Dr Boubou Cissé waati tɛmɛnenw na a démissionné kalo 2 min n'a y'o kɛ ka ɲinini kɛ o wolola min na o ma dogo maa si la o tuma an bɛ don min na i ko bi ninnu minnu filɛ nin kalo 18 de dilen b'u ma dɔw yɛrɛ fifara ka b'o la a tɔ ni man diya bilen fo fɛɛrɛ ka kɛ min bɛ se k'a to yan'u cɛ baaraw bɛ kɛ a kɛcogo ɲuman na a ko bi bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la k'a fɔ min ye premier ministre kura Boubou Cissé Mokhtar Wane baara b'a bolo koyi baara b'a bolo dɛ sabula transition tɔ a ti kalo 10 jate a t'o bɔ bilen ka wuli ka jɔ kɛ ka maaw ɲini minnu bɛ baara k'a kɛcogo ɲuman na yalasa ka se ka jamana bɔ nɔgɔ la i ka dɔn k'a fɔ a bɛ gɛlɛya dɛ nka min ye Mokhtar Wane baara de b'i bolo baara b'a bolo dɛ baara bɛ Mokhtar Wane bolo Mahamani Touré Nouvelle Horizon n dɔgɔ nin y'a ka baabu ye baara bɛ Mokhtar Wane bolo dɛ kabi don min na Mokhtar Wane sugandira fo bi numéro dɔ bɛ ka ne wele numéro encodé u bɛ ka n ɲininka n ka position ye mun ye n bɛ jumɛn na n yɛrɛ bɛ cogo di den joli bɛ n bolo muso joli bɛ n bolo ko est ce que u tɛna ne ta gouvernement kura in na de e bɛ don wa o tuma ne tɛ Mali o tuma ne wolola Burkina de wa ayi ne bɛ Ayisa e bɛ don wa Ayisa e bɛ ne ɲininka o la pourquoi ne ye ɲininka de o n'i bɛ don dɔrɔn f'i bɛ don e delila k'a mɛn ko ne wolola Niger wa ayi komi bon i fana ka Maliko fana a sigili ka gɛlɛn waati dɔ la Maliyɛn 100% n'u ye n wele u bɛ ka n wele yɛrɛ n bɛ taa i bɛ taa awɔ n bɛ taa hali sini i tɛ nin ko in to nin bolo ninnu ka nin kalo n bɛ taa n bɛ taa ministre des finances awɔ e ma yɔrɔ dɔ ni ɲɛ kɔ o ye 3 de ɲini fɛ ministre des finances n ko i t'o fɛ n b'a fɛ n ko ministre de la défense n k'u k'a to n ka hakili jagabɔ o to yen dɛ u ko ministère de la promotion de la femme de l'enfant et de la famille o de ka ɲi bolo ne ko n ko n ko mɛnna Munumunu Salo la o de ka ɲi bolo ne ka ministre so de ye nin ye o de y'i ta ye o ministère de la promotion de la femme bɛɛ to yen Mali région bɛɛ Mali commune bɛɛ Mali cercle bɛɛ an ka taa Mali buguda bɛɛ an ka taa n bɛ muso fura bɛɛ la a banna promotion de la femme bɛ tɛmɛ o kan
Aywa, Gafujama kɛlɛ wulila dɛ. Aram, ni kɔni nin ye kɛlɛ de wuli du kɔnɔna la bi. Promotion de la femme, de l'enfant. Nin bɛɛ mana den sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan. Chaque 3 mois. Ne ta tɛ kɔnɔdɔnni ye dɛ. Aw ɲɛ la mɛ an bɛ. Ne ta tɛ kɔnɔdɔnni ye, ne ta ye doublé de, ta ni segini. Ta segini. Siga t'a la dɛ. Promotion de la femme de l'enfant. O tɛ famille bugu de ye wa? E de la famille. Ma bɛ se ka marché ne contre la bilen. Mali bɛɛ ma tɛ marché ne contre la. Voilà. Mali bɛɛ ma tɛ marché ne contre la. A y'a yafa ma ye. Ala k'a ni sababa. A y'a yafa ma. An yafa ma. Hali ni ye côté wari fɛ an t'a di ma. O b'a te ma. Ɲɛ b'a la Bala de bɛ ka bonjour Gafujama sɛbɛn. Nin ye Bala de ka baara ye. Awɔ ci sera o. Awɔ Bala de don. Ale de bɛ nin kɛ. Basi tɛ ba faamu. Nin waati m'a sɔrɔ min ɲɛma danga ye a ye ci bila ka ɲɛsin Gafujama ma. Ci sera ma ka bɔ. Ala k'a ni sababa. Voilà. E na fɛɛrɛ kɛ ka Gabu kɔnɔna ka taa si yen bi. Ala k'a ni sababa bɛɛ. Yala bi a ma. Ne ma n'i bolo bɔ ne bɛ n bolo kari ka don. A don. Radio Nura FM 94.4 Tomi Mururu 5. Kosɛbɛ. Nɛgɛjuru sira kelen pewu. Kosɛbɛ. 76 33 Namu. 43 Namu. 03. A banna. Zeniti Bale m'ale ta te cɛw. A ko di. Mais ɲɛna kɔnɔ ale mana siɲɛna kɔnɔ den ta. Ɲɛma dugula minnu kɔni o dabɔra. Dabɔra. Parce que i b'a ko. Maa mun kumalen don sɔgɔmada in na Zeniti Bale kɔnɔ o ye BMD. Awɔ. A y'a jira k'a fɔ. Mun kɛra sababu ye ka gouvernement de transition ɲini ka a ci. Namu. Mun ye Mokutari Wani i n'a fɔ i bɔra k'i da don a la cogo min na. Ka tila k'a kurakuraya ka baara bɛɛ lajɛlen ta ka d'a ma. A kɛra sababu ye min ye M5RP maaw. U ko k'u sen t'a si la bilen. I ye bɛ. Murutila dɛ. Sɛgi. Awɔ. O dun welelen don dɛ. U t'a la dɛ. Ayiwa bisimila an ka taa. Parce que b'a ko a ko ni jɔ a jateminɛ k'a lajɛ M5RP maaw u ye wulikajɔ caman de kɛ wulikajɔ mun na a kɛra sababu ye ni ka fanga in kɔni ko a dafiri. A ma bɔ a ye bɛ min nɔfɛ i y'o sɔrɔ sa o. Ko mun. Baba Adama ko Gafujama bɛ k'ale wele. A banna. Ni n jiginna dɔrɔn n bɛ Albubiɛn sira minɛ. O tɛ Murutili bɔ. O ye taa de ti taa tobili ji bila ka taa. Mun ye fatirikɛba ye BMD a y'a jira k'a fɔ M5RP i ye wulikajɔ de kɛ walasa fanga in bɛ se ka dafiri. A ko waati tɛmɛn'o yɛrɛ la maa minnu bɛ fanga la bi n'o bɛ sɔrɔsolaka ninnu n'a b'olu ko fɔ olu yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko olu nana M5RP ka kɛlɛ tɔ ni ka na a laban ye. Parce que b'a ko k'an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi min ye M5RP maaw ye o ni maa minnu bɛ fanga ɲɛmaaya la bi. Daw ale wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bila sen kan ani M5RP maaw bɛ se ka sigi ka kuma cogo min na parce que b'a ko nka M5RP maaw u ye laɲini mun kɛ ni ka ɲɛsin Badaw ma a ka diya k'u nana ye k'a fɔ k'u ka laɲini ko a ma ta ba la koyi o de kɔnɔna la sa u ye kunnafoni di kɛ communiqué mun na a numéro 018 CS M5RP a ka jira k'a fɔ ko mun ye transition ye k'u t'a la bi k'u t'a la sini parce que b'a ko mun ye mouvement du 5 juin n'an k'a ma ko M5RP a ka diya u y'a jira k'a fɔ ko kibaruya kɔni ko a cunu olu kan jumadon n'o kɛra mɛ kalo tile 14 ye mun ye kunnafonidilaw kibaruya kɔni a surufila Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ a jira k'a fɔ ko mun ye gouvernement de transition ye Mokutari Wani n'a ka maaw k'u bɛɛ lajɛlen kɔni k'u ye baara o bila mun ye M5RP maaw ye u y'a jira k'a fɔ ko olu ma ladonna nin ko in na wa olu tɛ foyi kalama nin ko in na parce que b'a ko o kabiri o kɛra waati min na n'o kɛra jumadon M5RP maaw ye wulikajɔ kɛ joona joona ka ɲɔgɔn wele o ɲɔgɔn ye kɔnɔna la u taara ɲɔgɔn ye sibiri don n'o bɛnna mɛ kalo tile 15 ma u kɛlen ka ɲɔgɔn ye o kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu tɛna fɛn fɔ mun ye Mokutari Wani a ka baara bila in na fɔlɔ nka k'u bɛ jateminɛ kɛ a ko la o nka ko diɲɛ maa bɛɛ lajɛlen k'a dɔn Mokutari Wani ka baara bila in olu ma ɲininka a la wa olu ma ɲininka a yɛlɛmali ko la k'o b'o da maliden bɛɛ lajɛlen tulo kan olu ye laɲini tan mun kɛ u ni Bandaw ka ɲɔgɔn ye mun kɛra min ye mɛ kalo tile 6 o laɲini tan na a ko nin si to o laɲini tan o kɔnɔna la M5RP maaw u y'a jira k'a fɔ ko olu bɛna to wulikajɔ la wulikajɔ u bɛna dɔ fara a kan ko ka kabiri waati min na fanga bɛ sɔrɔsolaka ninnu bolo ko n'o a b'olu bolo olu tɛna don a la bi u tɛna don a la sini M5RP maaw u y'a jira u ka kunnafoni kɔnɔna la mun ye transition kɔni a bɛ taabolo min kan bi a bɛ sira mun kan bi olu tɛna don nin na bi u tɛna don a la sini u ye ka nin lajɛma ye ko premier ministre min ye Mokutari Wani o ka baara bila yɔrɔ min na ani ka tila k'a ta ten caw ka baara bɛɛ lajɛlen ka kalifa ma o ye fɛn ye olu tɛna don a kɔnɔ bi u tɛna don a kɔnɔ sini o sabu kɛ fɛn min b'a kɔnɔna la olu t'o dɔn M5RP maaw hali bi u y'a jira k'a fɔ olu kɔni b'a ɲini u ka tɔndenw fɛ maa de bɛ yen k'i ye tɔnden M5RP kɔnɔ la maa de bɛ yen k'i ye maliden ye k'a daminɛ jamana in kɔnɔ fo ka taa bila min ye jamana kɔkan na ma maliden bɛ diɲɛ fan o fan a bɛɛ lajɛlen ka aw hakili faralen to ɲɔgɔn kan a y'aw faralen to ɲɔgɔn kan ko sɔɔni ko M5RP k'a bɛna wele bila a ka maaw ma parce que b'a ko nka kibaruyaw kɔni y'a jira k'a fɔ nin dɔgɔkun laban yɛrɛ la hali kunu
ko MCRP maw ne gouvernement yo nyoye saba de kakunu nyoye saba parti sakanalla wala o kala mu ye kliganfe awo flana o kala ulafe sabana shu araba ko jo o kala shu araba ko ngo su jafuluka muluka awo sobo ana sabata wati Allah kara wati ga aywa kadam no wati konna bana se sama MCRP maw ko ni na indure aywa bismillah adiro so mana ko ni anya sama ka bo zeniti bale konna la DMD ale kalim kala siye bunya bala ndo bunya jaranye bunya barika ndo abara se ka do ka fo min yo Moktar Wan aka gouvernement min bena sigi o be wele ko gouvernement Moktar Wan gouvernement 2 Moktar Wan 2 o do de masiri min bo agar dabo ale zeniti bale kele ngono nana wa kare ko Moktar Wan ka gouvernement Moktar Wan 2 ça passe ou ça casse. Habite yalma ako ke bitu c'est tout c'est fini ako ni ja de mineke parce que on yuli ka joke wuli ka jom min no kera awai ka do akara joni kama ibram bo akar keta adoni kama parce que de cha mambe hakina kele po de kumbula hakina yemuye yelmali min be na be wuli ko le changement yelmali min be ni awai ka do abitalike mana la yere la don go nyuma ni awai ka do jamana ka finya boda nyuma min bi talike o la finya boda kura ka di jamana ma nga transition min nana no be anguna sirke ba ko abi na foko faisait donc aussi les mecs a fait mingono ndo ikado ka foko amake oye ko de stratégie la président ani aka premier ministre na manye ka fo mawdo minu ngoni abina fu tiga minembe ka daw ko mo fe ma minu be no be pushi su ko fo na be su ko fo ko karo kono ndo o de be bulu sa transition kula premier ministre min flene na weli la ka se ka na ka nyama ya di amatuguni ni mi se ka to aka barake ka kangi jo ajoro la akilla kele mirna kele akango de takabla kuna abinye yelma awai kado abikye ça passe ou ça casse la dum passera o ya nyene na chena o ya kasere parce que ko ako fato dum be jele doaka be ni so jara ibram bo akar keta atali min no kera sabula min ya o kado mo ko hakila ka fo ma min be na kana ibram bo akar keta no robla e kado ka fo ko abila ke o kado mo de min se ka to jamana ko dum fiya boda bi di awma ambil lafia o kun ko na min ye transition kalo ta ani shege o tara ka di transition mo ma ngam don min ko bi transition kalo ta ni shege min diru ma chamale min be no subandira yal su bi se ka transition la do ka ne chumi yal sa mo bi se ka ni sonja chumi yal sa fo do toro ni gela min buka o toro no gela o bi se ka ban chumi yal sa min ya awai kado la kana baliya min be anka se ka no ka chumi no ga mi don min ko bi awai kado a transition a wulo la muna jamfa jugu min ya awai kado trahison ako bi am don min ya awai kado jamfa jugu o wulo o fara bita wulo muna min ya awai kado min ge nto don bli transition o bo dablo de ka ako kalo kono do bandaw abi ka mi jugu ta awai kado a girma ako de strategie la min ya Moktar Wan ayo de sugandi ka kala ka nyini Moktar Wan fe aka gouvernement sigi singa gouvernement mi mi se ka keso wuye parce que do mi se ka lafiya jugu be ako gouvernement bela jerele kangi yere so awai kado gouvernement ko nana ako de kaba kabiri juma do kalo kleta ani nani minna a démissionnera nu klela ka sigi kana annola Moktar Wan akwa be bara la de ni jemi flene diplomate bon ten akwa mi don ne ko bi akemma ka chede on bla fam befe bara ka ka ko jumana ni mi se ka to ko no wolo obi di alema wa gare dabo zeni ti bale ako minye awai kado ningo be o be ka kele su beke gouvernement nyuma abise go so chumi min bela jerele bi se ki yere so akono ako gouvernement mi mina ke sawuye min ye bomu jugu min be ni o do me jugu koro mali ba ngoro o bomu jugu ko fil blema na jema o do nga bo nywana ase ko awai kado blema ni tika ka boye mi se ka to faso do awai kado ambila fe jugu ako premier ministre Moktar Wan kwa manga awai kado ni ngoy ni herbe be koy ka ke jawuli koy sila ko mba keta amango kede akani nge baski kono akilisi kono sabula awai kado kuma min bisena mali ko kuma dedu ma ko kuma tede e bete ko kuma te ale Moktar Wan ko kuma min ya awai kado bandaw kuma te ni Mamadu mai kaka kuma te maliko kuma awai kado ko de bese ako kuma na bandaw ko min ya Moktar Wan ko bela jelle ba le de bolo aka se ka barake preso jugu foi dingere daka wolo hakila ka fo o te aka asike ba ko akwa mi don mi ko bi Moktar Wan ka do tariku a to bi na do tariku la na nyena Moktar Wan na chena Moktar Wan ko kuma ko il doit s'assumer il faut qu'il s'assume na manya bla yani ito abe tiakor anotede aka jamana sauveli mon responsabilité beba aller de boulot car un échec de sa part sera préjudiciable il est face à son destin et celui du Mali Moktar Wan Mali tane da tin ne sam la ga kam sin goro aywa
bon normalement flake kan ga se parce que problème est mi ndro aspect kele min be fo aka solution nyino la ba ka dabo ka fasiri du ka jamana colonisation voilà fa ka solution nyini o kan ne men doni bon mi ya akoko yi mi te mi ya akoko simbula jamana ka avancer parce que jamana yi do kera nyogon burujala do kera nyogon nenina do kera awai ka do tibi tabala min be min do ka doma jamana ka lafiya min be min do ndro o ka doma ta fa ngana ke dro tanyini yoro furu ya ba do ne sanga do biro kono V8 kono do climatiseur yan fe jaga bana veru be ana nyona o katabla abana bara ka do aketi ko nyuma na bana basuka bon nogola so de on lafiya note ali shina amba ko mo wele de ne jamana kono do mana kule be kule murbu ke tawde wallahi o murbu ke ta ka wati o belebele talida ni misal mi mbu la fana we amadu atati amadu na faraw be bi yaw ka doye maliyon nyabawla de wallahi jamana yin segana de kosole bandaw nyani na jamana segana jamana torola moktar wan maldo segana maldo nyani na wi fatigué wallahi hashimi jamana fatigué wallahi jamana segana maldo segana wallahi parce que niye jete mineke ndoko nyeti doni tanga be dirima yele aba yele ndo awo ambi don mina ko bi ñugo nege ka dabla anga ñefo ñoyi baratika ke tiens wallahi baratika ke ça ne travaille pas et si ça ne travaille pas oui fanga bouger ka tan niveau mina antitayo ne hakli balon sanja mbanye ni fo ibeka ya akera afurai mo ya na gushi abduni kama ibeka e mo nome anana esprit de vengeance o de ato aka set ans de mandat afle ne gilani parce que ana ne esprit mi mon frère Bembi, monsieur Barala, il a bien nettoyé qu'à Béché, qu'à Boué. Quand on dit des gens qui ne savent même pas, Halika n'a pas signé papier là. Quand nous sommes dans les bureaux, à donner comme un dossier, on a des faux dossiers venus à Sangoulou. Mais finalement, à moi, il y a une mingoua, c'est que non, ma nous pouvons venir nous bouer. Nous devons dossier, on obligé à couler dans le Kana. Olu nana kana barake ay nyama ministre ya refle ne ministre ya kan c'est ministre c'est mina minga na minga droit au ko yedro apana vous choisissez des gens n'importe comment on les nomme n'importe comment et des gens c'est dire ne remane déterminer que même anga ko senti boni ngunu nu farale nyanga wali min biduye nyama ni ko présidence wali min biduye primature wali c'est dire anga na nyanga ngese ali ni ya yente mabu wala wani gerefuina osabuga munye banda na ka mo sentere kabulu na wati mnolera madoku taina non ça va pas en toute sincérité ça va pas réellement ça va pas ça va pas ni mo mi ya fu ko ça va dra wulike ça va pas ça va pas ala ka ni ça va oyante na gerefui ni mo ko wulika fumede pani fumede Patri metanae, ne ibolo bone be mbolo ba karga du, we so de bama ko be bona le te chaw, aso de bama ko mamu kumalo ndo ole mamna dunya fakoli. Fakoli, ako angata yera soro mu ba ngoni jengne bugula. Nantara e, ameta mu ye belebele ka belebele ale fe. No de Usman Madan Haidara, ya bani. Aka jamu ye mamna dunya e, ya ira ka foko Usman Madan Sharif Haidara. Kalata mundo kan aka en fe an, na be masaka kalata ko fa samba fla ani samba ani fla. Ako mu ye ni kebanye. Ko aka chebo ko be songa yide aka chebo akusika futa la ko aka chebo ko be songa ye Afrika ba muye maimuna dumiya ye aya ira ka fo ko muye jaro ko ni obe munu na bololo sambla la janu na muye amsardin ma ko nyama ba no be Ased Usman Madan Sharif Haidara no ba alikofo Usman Sharif Haidara abida do jamana ingala kuma chamana Usman Madan Sharif Haidara aya ira ka fo ko ulut nasibu sible ka jamana inda ajugu bulu ko mamun be ko kasrata jamana ina mamun be ko dora to poshon na mamun be sangan wati bala jirena ko nyanwu ya la mamun be sangan wati bala jirena jamana ko kuma tu da kuno wa munyo ko de maya ka balodro to bala jirena ka setu se fini Usman Madan Sharif Haidara ayira ka foko ulut nasibu sigentu ola bada woro konala ngi ya bani ay tikan ko ngo bla aka tondo ma ku ka siga siga like mamun be no na ka cheboye masaka kalata na tay au ka siga siga like ata mada ale koro ubuna su wa kanta kadi mamun abana kuma nyanga aka abisugandilike abana abisugandilike aye doko la sabana ukasugand akake
Asigaba mu ya mamina dumiya ayayi la ka foko sika fo itala ni ye jayi da temina kala je ibina ye ka foko mu ya bani Usman Madan Sharif Aidara adinne no fuka foko adinne no uzauge ni Usman Madan Sharif Aidara ayayi ka foko yurugu sanan wati bala zirena o nyonya na anga jamana en kona fuka foko anyonya na oro kona la ni ya temina ka Usman Madan Sharif Aidara ay ko mu nye to do era ko ni tara chi mu ya bani ko ni atege to ko ngara sobe ni ga bani ni ga adimi ko sebe minu mina ka kandida wa ay wolaru soma so minu yango de jamana buruja Asigaba ko abnu wati munasa munyo ONG do ko ni ba on fe kere ngare ne la ONG bele tu o bolon ko fe ko boy fo mamun be o kley maw lu de fena ye munye lisi do bo lisi woni ya bani ko ne akele nga ya nyela su toro la fo ka fo ko adu su toro la Usman Madan Sharif Aidara ayira ka fo ko jamana en konna la musamman wati bala zelila ko bim ta ka jiga misanu ne ka munye jiga misanu ni ne be ta ko oluka atro jiga ba ko olbe mununa musamman wati bala zelila jiga misanu do bla ne ko bla kaso konala ko jamana ko asira ta obuluka woro konala sa Usman Madan Sharif Aidara ayira ka fo sanan wati bala jelena be polki mo buru kule game ibu kule game sogoma sufe le gamfe sanan wati bala jelena be kule ayira ka fo ko jamana en kaduye akoni duya sika sika kalaje ibe na ka fo ko oliye maye ma joli mino malido buka an joli le mi ko afo no me sika jamana sika sengele ngablewa ko akoko abekeleya ya bani ayira ka fo ko ndisika famia to shila amun be nuye jamana miliyar chairman ninga amanje ko mu immeuble baw so baw jole ndu bolo ko awka kala ga foko abe jamana ifana tatuni ko ni fanya ko ate famuya wala ko la sa ya bani Usman Madan Sharif Aidara akoko aletna siya bada bolda senga tukuni ko ko afana na wuli ga joke ko chebo ko masaka kala sa na ta na kuna bode Yabani aye wole kam blamu ya ansar mauma ako ansar mau aye wuli ka jokke aye sika sika like ya munu mena ga cheboy masaka kalata na taina ayu sika sika ka laje akana ni maye amena anga kani mamuma mamu na mino deme absika ke masaka tugo muna usabke na nya deme ala farlanga na tara ke masaka ana me pratikano de kam ko na mo ba trate ko me kare ja anjuno omna tugunwa ko fo aka laruka aka abo asrafe Asigaba ko akoni duya laje don wasu temane no lela tu kadri maiga munye ya bani ayira ka fo ko mu ya daga ministry gouvernement kono conseil te gouvernement kono gouvernement ma shite ko lega maye mamuye wale ibolo shi mamma ko wala do gouvernement kono ale segi dat bulundu ta bada ba ka wuli ka kuma asigaba ko akoni na ka shefala ko ne mali kono la ko mu ya bani kwa ka bulan shi kema jamu muna kaka cheboy ko ba ila ka fo ko sika fo tala samba flani sam one fla izan kala samu muna ke abi gele afo ka fo ko abi gele ya abi gele de ko no fatu so bala na an woni asama ka bo so de bama ko kono la na na dubiya fakoli ale kalim kala tigi bunya bala ndo hali bi sira janta mai an bala sabula nga bala do anti sege minya awai ka do na manya ka fo an da yiri men nambalu ben ni na an sege mandi sabula da yiri me bi soro ni na usira tigela minya awai ka do krafuni ambitana minya awai ka do gausu tangara ale fana kuma mbe ni ya bani bla ne bita nyoro mbuye fe mbuye awai ka do Aidara donc ala ka fana kuma na docteur wan ka démission ni minni awai ka do o fana kera mbuye fana kuma na donc te gouvernement kura min be no bina sigi mbuye awai ka do ko aye do fo ko premier ministre ka démission ka wala semaine tuina ko ba yira ka fo ko le régime a échoué nous te mala kera fe wa manye ba manye sera ku desera ima manyo akote amanyo chen la manyo nyoro buye ale sheriff de nyoro buye Haidara ko awai ka do akumana video minu ya bla awai ka do bololo sambe akina fola dala kula ako ale ko ne be don mina ko bi ko awai ka do ale majena ye chukushila jamana be ka mara chuko mina bi jamana imbe ka dondo dabulu mi fe ana be ka tasira mi fe ka do ka foko ale ko ni awai ka do ale majena ye chukushila sabla abina fo nyina kembe dine tikila moko wa nyina kembe nyoro era fana no nyoro di sahel ko abina fo nyina kembe o fana ko ako video ngona nyoro buye ajira ka foko bi ka ale kuma do me kuma impuru parala ale klela kana ye ka foko kuma mindo ale awai ka do ale kuma fomya jaja awai ka do ka jira la ka foko ministre mimbe no ye premier ministre na be Moktar wan ko fo ko de démissionnera ko ni te siga temina ko ba yira ka fo minya awai ka do jamana yimbe don me ko bi wa corona ma mimbe an kuna ko ba yira ka fo ko desera ko a démissionnera ko ka klela ka sugandi
a ka gouvernement kura sigi b'ale bolo k'o tɛ kojugu ye nka gouvernement min kun sigilen don k'ale kɔni bolo ko gouvernement in ko c'était mal formé gouvernement in sigi cogo i k'a dɔn a kun ma ɲɛ hali dɔɔni a ko de siratigɛ la ko olu diinɛ tigilamɔw silamɛw o ye anw bɛɛ ye sa o an silamɛw ko awa i k'a dɔn k'olu ma an da ma don a la fan si fɛ décision fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ ka taa nin waati in na ko an da ma don a si la donc tɛ k'a fɔ k'u ka an ɲininka a kɛwalew kɛcogo la a yɛrɛ ka fɔ la a ko an bɛ don min na i ko bi min ye awa i k'a dɔn CNT o min sigilen don k'o fana awa i k'a dɔn o maaw sigira ko awa i k'a dɔn olu ma wele n'u da ma don a la wa olu ma ɲininka ko de siratigɛ la ko nin fɛn fɛn filɛ nin ye ko awa i k'a dɔn nin si ma diya olu ye nka k'olu tɛ olu ye olu kɔni b'u sigi k'a ko lajɛ a bɛ tɛmɛ da min fɛ nka olu kɔni bɛ min na i ko bi ko k'a fɔ fan bɛɛ fɛ k'olu ti jɛn n'a ye cogo si la diinɛ n'u bɛ silamɛya diinɛ in ko fɔ maa kana don a la k'a kalabuse k'a ko ɲaami k'a ko fereke ɲɔgɔn na a n'a ɲɔgɔnna caman u ye Ayidara ka fɔ la k'olu ti jɛn n'a ye k'olu ti jɛn n'a ye cogo si la maa kana anw ka diinɛ in k'a fɔ k'i b'o don galama na tellement k'a lagosi Badirikaba ko a ko n k'u ye awa i k'a dɔn ko nous demandons aux nouvelles autorités de ne plus reconduire la dame ka muso min bɛ ni awa i k'a dɔn o bɛ awa i k'a dɔn o kun da donna diinɛ ko dɔw la waati dɔw la n'a bɛ awa i k'a dɔn olu ti tile ko ni fɛn caman ko fɔ ko o muso in ko ka fɛɛrɛ kɛ k'a muso in awa i k'a dɔn k'a kana sugandi bilen jango tɛ k'a fɔ k'a donna awa i k'a dɔn gouvernement la ko nous demandons aussi à être parmi les décideurs ni hakilina ni miirina minnu kan ka ta olu bɛ fɛ olu ka sɔrɔ awa i k'a dɔn o fana camancɛ la olu ka ɲininka awa i k'a dɔn o fana na olu ka sɔrɔ olu la Badirikaba ko a ko tiɲɛ don maaw bɛ ka siga don min na siga t'a la dɛ olu ka ca o ye caya dan ye sabula silamɛya diinɛ bilama a ka ca o ye caya dan ye ka wuli ka jɔ kɛ ka ko dɔw boloda ka sɔrɔ awa i k'a dɔn ko diinɛ ma y'a la cogo si la olu ma ɲininka ka sɔrɔ olu dun ye maabɔ ye olu kan ka ɲininka k'o ye fɛn min ni awa i k'a dɔn olu ti jɛn n'a ye a ti bɛn olu ma o tuma an bɛ don min na i ko bi min ye ɲɔrɔbu ye serifukɛ Gawusu Tangara ka fɔ la a ye hakilina ni miirina minnu ta o de ye nin ye Nouvelle Horizon o ka bidon bɔlen dɔgɔ i bonya b'a la. Ayiwa Nouvelle Horizon maaw ɲɛma an bɛ foli ta n'u k'u sɛgɛrɛ n'an Nouvelle Horizon maaw fo an b'a yira kanubaa la ko radio Nura FM 94 tomi mululu duuru laseli u bɛ kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 ɲɛma sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na an b'a ko k'a ka foli lase ma k'a diyara an ye i m'o ye Ali Jiginɛ nin waati in na a fɛnɛ sɔgɔlen b'an na kosɛbɛ an b'a fo ɲɛma sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na e b'a fɔ k'a fɔ ko mun ye Farabugu ɲɔgɔnna caman k'o bɛ an ka jamana in kɔnɔ mun ye nin waati in na Suwade Bamako u kumalen don sɔgɔmada in na Umaru Angoyiba a kumara a ko mun ye lakanabaliya bunakun yɛrɛ kɛnɛ ka k'an ka ta ye an ka jamana caman tiɲɛ fan na dugu bɛ yen n'an ko dugu ma ko Dinanguru Dinanguru ale ye dugu ye e ko ale tɛ Farabugu ɲɔgɔnna ye bi wa o sabu kɛ mun ye Bamantu ye kɛlen bɛ ka t'u daga sigi ye cɛti bɔ cɛti don k'a bɛ nin ka na kalo kelen ɲɔgɔnna o bɔ Umaru Angoyiba a y'a yira k'a fɔ ko siga foyi t'a la a bɛ nin ka na duwakun caman bɔ mun ye Katiba Serma n'a ko fɔra a bɛ Amadu Kunfa n'a ka maaw ko fɔ a ka ja maa minnu bɛ n'u sigilen bɛ Boni fo ka n'a bila Dinanguru n'ale bɛ Koro mara kɔni ko o fɛ a ka ja k'u kɛlen bɛ ka taa Amadu kɔni ni ka taa a sugu u da la cɛti bɔ cɛti don a ko ni dun y'a jateminɛ k'a lajɛ Dinanguru ale ye dugu ye mun ye an ka lakanabaw kɔni u caman bɛ Dinanguru o kɔnɔna la Badirikaba ko a ko n'i y'a jateminɛ mun ye Bamantu ninnu ye ko a bɛ nin ka na kalo kelen kɔni kɛlen bɛ ka t'u sigi ye maa tɛ bɔ maa ti don Dinanguru kɔnɔna la wa Dinanguru yɛrɛ dugu kɔnɔna la mun ye an ka lakanabaw ye olu ka basi dɔ sigilen bɛ mun ye Dinanguru o kɔnɔna la nka k'a fɔ ko mun ye Dinangurukaw ye olu ka bɔ ka taa f'u bɛ taa ci wɛrɛ de la dugu wɛrɛ de la e ko o ma kɛ sɛtu sɛfini wa Badirikaba ko a ko avril kalo tile 22 avril kalo tile 29 o tɛmɛnen na ko mun ye Bamantu ye u kɔni cikan bila ni ka taa di Dinangurukaw ma u ko n'i y'a ye anw na aw bɛ se ka kuma ka n'a ma sɔrɔsiw ninnu nabɔ a ka dugu kɔnɔna la an n'aw tɛ se ka sigi ka kuma bi an n'aw tɛ se ka sigi ka kuma sini Badirikaba ko ni du y'a jateminɛ k'a lajɛ Dinanguru yɛrɛ kɔnɔna la bi a ko mun ye dugukɔnɔdenw u tɔɔrɔlen don fo k'a fɔ k'u ɲaninen don ni du y'a lajɛ lakanabaw bɛɛ koyi Badirikaba ko a ko hali moto katakatani mun tun bɛ yen n'a bɛ kɛ sababu ye ka bɔ Dinanguru ka t'i yɛrɛ sɔrɔ Mondoro ka bɔ Koro ka tɛmɛ sira caman fɛ o bɛɛ lajɛlen kɔni k'o kɛra sɛtu sɛfini ye Bamantu ko n'u ye maa o maa ye katakatani kɔnɔ
ble ni kunda mu ye dinanguruka mata mu ye monoro ako mami fa yira fa parce que bako akolola dungara fa join akuibe na ye kalaje ni wuli ka jo amate jona mu ye dinanguruka we be kuela fantana ni bela direfe vous savez que mu ye kongo soni kongo ko ni ko abedu ukane parce que bako ako na manye ko dinanguru ba nju kelema ka tu da wora nai ko no la utita ko na gela duna dinanguru ko na la asika fo tala ko mu ye mondoro ko ba gela ko ni ko soro vous savez que mu ye dinanguru te jama be tema yene be ata mondoro da na manye ko amar ko ba tras dinanguru ko fe ako mu ye mondoro ko fe na ba ko lo ko soro de parce que bako ako wuli ka jo ka jona anga jamana nyama fe mu ye ni nduguma nu na be dinanguru ko fo be gela mu ko na la bi ubisaka boni gela ngani ko na la tumna ga bamanchu ma kelen pembu da kono woni ya imesi ga fo ubisaka ke oluni ma che kana ngala me dinanguru ko che ako ka ga wati o ka soro ni anwal da kana ba no so rasu ye ulu bora dinanguru kata fa ngore fe ono kala ku be siga kuma ono make ako siga fo kuma kwati kede patiko so ngora na anwo ne asama ka bo mu nyi so de be mako ko na la umara anwo ba alin kalim kala tiye nyama ibunya abala no bunya jara ya bunya barika alhamdulillah minya awai kado kuna fuli ndo kado ka fo abinyi ka se kulum nyini ka se jana nga yano che kuna fuli labani do bia no lu ta tila la mo ka fo mi so ala sabu sungolo ko ni bana wo ma ti aka ta ka mi o da bele da minya awai kado bwa so ka ta ka mi o da mele na so ka manje o da bele na i frati so du ino pas cité après ça so blal bi so ko ma de be da ko c'est Sabali koy ayo pas cité ira ta indoro ta na bloko yi akan za fomuna aka fomuna nyabla nyabla bana nyabla to yi ndonye ni yeso mai na fasiri kono minya awai kado nyere nyini ga ngo aywa jonga laje 26 mars vie politique au Mali kaujin episcopat ningal to misigledu sala buranga abe atikuliwa ako kaujin episcopat te mami ka kewale wala hakili ko wala na hakiyam fo wa ka kewale ni fennu na ko sawa mo de ko suga gele donc fasiri ko ne to misigi nga ako awai kado kunya ka flegi chugo laje kaujima asawene bien son regard ayre buna tige sa posture ses gestes ayre ka gestu ka ko kitaw ka gestu son attitude akewale ko ni odu laje et ses propos ani kuma minnu bi boada ada serait des signes d'instabilité psychologique minnu bɛ tamasiyɛnw de ye minnu b'a yira k'a fɔ hakili basiwajilo basigi ba fɛ yen 26 mars don ni maa min bɛ fɛ k'a lajɛ a bɛ 26 mars kɔnɔ ne m'a fɔ dɛ n b'a to o ka de fɔ n b'a ba yɛlɛma donc ne m'a fɔ ni min fɔra anw ta n'o de fɔ c'est kala ye anw ta de selon ce psychologue min bɛ n'o ye l'homme serait un psychopathe hystérique a ka kumakan laban minnu n'olu bɔ o fɔra k'o de yɛrɛ y'a awai ka dɔ bana fato furakɛla in tɛ wa o yɛrɛ de y'a to o sinsinna a ka kumaw fɛ sabula ko k'a bɔra k'a ko si Assimi Goïta n'est pas candidat ko ni Assimi Goïta n'est pas candidat aux prochaines élections présidentielles je le serai et gagnerai ou la première place ou la seconde ni Assimi ma kɛ candidat ye ale bɛ bɔ ale bɛ kayi ale bɛ bɔ ale bɛ kayi ale dun n'ale kɛra ye n'ale ma kɛ fɔlɔ ye ale na kɛ filanan ye ko nin kumakan minnu bɔra da sa ko siga bɔra ko cɛ dɔgɔtɔrɔ ye ko kumakan min filɛ n'o bɔra ka ji da k'a fɔ nin ye a kun sigalen bɛ min na k'a ye fura bɔ yɛrɛ ɲɛma sa ko siga tɛ yen bilen ko qui ont conforté les psychologues dans ces analyses voilà k'olu kɔni y'a sinsin k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la siga tɛ min na ayiwa an ka perikali feerela ye ko a bɛ komi saba ko ɲagaminen don tiɲɛ yɛrɛ la n'i ye kuma min jateminɛ k'a lajɛ ɲɛma bon ni c'est à dire que problème min ye o de kama n y'a f'i ye a bɛ 26 mars kɔnɔ donc bi hebdo du 26 mars numéro 1178 du lundi 17 mai 2021 voilà
no ya ninga ta ya ne fasiro be bulori ayi abana fasobe bitawa be tsara abana mako ah kanga tani kawji me sanfla la ayamve abe chugodi wanje ya ninga ta mbenda do babuli do la sabula nje nyo ni kan bo olu chama ngoko ngana kuma kwa ngana femfo nga mi aye amido fo filima njugu nti bo filila o de kajugu filima njugu nti bo filila o de kajugu parce que mi CDR ou bete ou kaya fama ou bete parce que CDR yere ni ale kofo anga mo chama mbe akono ou chama mba akono et tout le temps nous FM na n'est capable jamais que font famille on a de tout le temps respecté le CDR et au respect mo kele mo flatter na obui mais en même faudront au ka bla kuna en femme baramina ni jour no ya sebe amafo abe fo ni jour no ya sebe amafo anti mashika barala abada anta justifie o ante mashika barala wa doni mena awu to ko nyumo chama foya kera rasu ba chambara ke nyogon dewo chama kera ya anyi chama foya ka approach ka fe chama fo mi ba ka faveur la o mo chier o chama kera ya o mo chier bide na fila o ya ye parce que anma arasan nini amane ne amma a doya parce que an ga radio yere to permettre an ga éducation to permettre le fait de sortir pour demander au CDR parce que an expérience mi avec Dawda Yatara au fono de kera sababu an fa binni an ba binni bon tambo an ga ligne éditoriale non fawero be minum se kan bo kan bunya bunya mais me kuma kelen no fo CDR peut-être là c'est la simaga la sana mbe kuma kelen fwai kuma kelen dron la sana simaga akata arasa fe arasa nyinga ko jode tiyan tangarai bele tarida ala ka dawro ne ya rabbi ama ni tiyan tangara kuma bolula la sana yemi sebe atikwala ka on photo boli min bo ka afficher ka mo bla ka on doya ka on nini ni tiyan kuma bolula tiyan kuma fa ni ka che al nu ma nyogon kumbe mu jera de o chama temena na le tout don il se permet de tout ça fait ti mo min don amani ngalike aka che mi fo sikata la nye bella de 100% ye goboni di gobon parle nyo de 100% no mai ne nti kuma ti fe ka kuma nti do kuma na wa le ka kuma ti ne bla kuma na mais mi fe ka mi expliquer ya ka fomya ma ti buri ke I klonge nyogon benye na ta kele mi klonge ma te bella boka be bushi ma te be buruja pasobe ale ta kala mo ata do beti keleke beti kuma de nyama ata do mais ala ka komba be abi il n'a qu'à aller vérifier là où il veut abina ne Mamadou Maïga sigilen soro nnola ndafale billahi sikatala nyama mo se fola sanga kai mais bi tako ne tali jabible ne te ma shi jabible ni papier mi mbora ne de kuya fo awye karsa ala suba cha mbara ke nyogonde ni papier mi mbora ka aw kana ta aya toy andi nyuma mindo na se ka commenter aya commenter mais fon bala gushi aya toy billahi ne de kuya fo afo sika fo itala ka nga toy ne ma do were fara samo abora do ay fere nyini aw ka altana e sudugula ka labe ka labo ne klane ngani nyuma de fo ka klino diama no tara se ne gushil ne nima masube il y a pas de problème au tenez la jo désormais carte libre carte blanche na bora droit il faut commenter il y a pas de souci na bora droit il faut commenter il y a pas de problème faut ite ala ko wallahi foshi nyema ka damne yoro min kado kata de ansungo akinyeba en passant par là où ils veulent faut bisira na kuru kata nyini ngali ka ga fui ko mulu ta don ta kala mansa nyema iye mu fo kabiri ngulu la ma délégation nyema je respecte les gens mais je ne pas peur de qui que ce soit nyema ye kuma mu fo
Moi ndamina kuma imbe bini. Et qui que ce soit. Ne tijan tangara kuma balola bi. Ni tijan kuma balola. La sana semaga. Atiso. Seder. Wallahi tijan kuma fi ki be ka semeni ke. Yi ma min photo ta ka de ka pajika. Yi ka semeni ka kan ka doya. Kabira la nda mata e kola ti e kola yere sira. Makala yere ti fuido. Mais ala barika la bi. Ala barika la nyimi bi ala tan ba barika na mbemba ke bo barika. Kosebe. Atani la sana kuma balola ba fi. Yesu be kana kede. Kana ke abi amin ko do tu kana ke. Mais atadon. Pour terminer. Oh, attends. Mais désormais, nous le faut. C'est-à-dire, si eux, ils sont là pour protéger Arasta, ou manga Arasta dans les faits qu'on a quoi. Ou manga dans les faits qu'on a. Parce qu'il n'y a qu'à dans les faits qu'on a dit. Autadon, mon Arasta, Jera. Autadon, mon Arasta, Jera. Autadon,